Mali ministre des sports ye zone ka da kan a bɔra galon tigɛ Mali bɛɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye bɛɛ bɛ manden zone dɔ bɛɛ nɔgɔ jan don a y'i kanto an bɛɛ ɲɛna yan ala ye seere ko a ma wari suɲɛ il a volé 400 millions o kɛra Mali bɛɛ sigilen ɲɛna ala ma mɛn a tɛ san kelen bɔ a taara moribaraba kɛ ka da kan moribara bɛ maliyɛnw minɛ ka maliyɛn bɛɛ da siri mɔgɔw ɲinɛ n'o kɔ a bɛ sɔrɔ ka bɔ n'a ɲin gasa kelen ye ka to k'a bɔ k'a ɲin kɛ tan k'a ɲin gasa kelen donc masa min ye ala ye aw ɲinɛ n'o kɔ donc masa min ala ye a y'a deliko daminɛ tuguni donc an ye kuma bila yɔrɔ min na o ye nafolo min diri a ma nafolo min dira a ma ko a ka jamana sport a k'i jɔ n'o o ye n y'a fɔ aw ɲɛna n ko miliyari 93 o de bɛ a ka bolo kan o miliyari 93 la Mali y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka se miliyari 36 ma o miliyari